Bamanankan fɔli denw ye. Hola chicas, ayer que han visto en la tele, yo he visto Doraemon y Nobita no ha hecho sus deberes y su profesor se enfadó con él. Sí, es verdad, Nobita saca un 0 porque no trabaja. Sí, es verdad, Nobita no hace sus deberes hasta que Doraemon le ayude con su aparato. Denmisɛnninw, aw bɛ ka kuma espagnol de la. N'aw bɛ so kɔnɔ a bɛ bamanankan fɔ ɲɔgɔn fɛ, mɛ n'aw bɛ kɛnɛma na ni espagnoliw don n'aw taara ekɔliso la yen de aw bɛ espagnol fɔ, mɛ n'aw bɛ so a bɛ bamanankan fɔ aw masaw ye a n'a tɔɲɔgɔnw ye. O la a bɛna bamanankan mɛn. Awɔ, an y'a mɛn, an bɛna bamanankan fɔ. O la an bɛ ladilikan min di denmansaw yɛrɛ ma, u b'o jija ka bamanankan fɔ u denw ye so kɔnɔ. U b'o jija ka kuma n'u denw ye bamanankan na. An b'a fɔ a kana kuma n'u ye espagnol la, nka a y'aw jija n'an n'u bɛ baro kɛ a fanba ka kɛ bamanankanlama ye. Sabula ni olu kɔrɔbayara u fana bɛna den dɔw de sɔrɔ, mɛ n'olu ma bamanankan mɛn u tɛna se ka u denw fana kalan bamanankan na. Donc o la an bɛ min ɲini masaw fɛ ani denmisɛnnin somɔgɔw fɛ u ka jija ka kuma denw ye bamanankan na walasa u bɛ se ka bamanankan u bɛ se k'a faamu cogoya min na.